ako kate marakaw labila fo ka dianwle ako les soniqués d'abord et vous ngaw be aw de be ka maraka do kele ka di maraka do ma aw be malo aw be miri aw ye ni ye maraka juma mulo dianwono marakaw be nyogona blade fo ka dianwli na ma ke aw ye marka jiga main chogo chogo ne de la ka kele do ye o ya soro duguli fani maraka muso nyu ka live su ko olu ye marakaw de ko me ku te se ka maraka jiga la bila ne o me parce que olu bu yere donde olu be maraka ya valeur donde mais aw de bi sigi tanto ka do goshi ka di doma aw be ka fo mi ma ko maraka jalande do maraka te maraka jigota la maraka te mo si toro jiangona maraka ti sigi tanto ka banani gelaw forma ko u ga tula ka boka mo bawneni e kele mi mana damina dongele ni be sigi ga dusuma ka sigira dongele mais awdu mo mi nga kare di be banani fane ni mbol ati se ka dabla Wallah ati se ka dabla papa si mo ba o ma ko famia awa kila jene de doa c'est pas jene teo Djinete, stratégie de l'eau. C'est une stratégie. C'est pas djinné. Ni djinné va que les personnels là. Ni que les personnels de l'eau. A quoi que Dani doron de attaquer. A man wa ka jelmuso da do ala. Mais pourquoi ni ya be ka jelmuso ta to aw yer ka ko ko famille. Stratégie de l'eau. Djinné be jegulu do de wono. Avec ka jelmuso do de défend. Ko que les personnes muna ma que les personnes damina mena. Pourquoi maintenant? Moi procureur ga décision mi mbora kosani na de. Fou pour ka vidéo que les personnels nana ode kama parce que abado ni que les personnels ma ke bo onia ale ka ko banende parce que ale ka fanu be polémique de fait ale ka fanu be polémique doron de fait dora bana ni doron de do eni here auti so dongili dama che kerebete muso kerebete nunu fla be fugo to sambani sule be de mafsano ni kirdo na dogo kirdo do ba fugo jawal Tieni muso itado minga fusani mie. Ni woko cheka ta paleta tanto obeta sugubala tanto kati jo yala da uba be volita tanto kayal. O ere tana ifemi janatike kona akelenga concert organiser depuis nya dodo mi mai folo. Koni ya kelende ka concert kuma beko anye ninta. I kelente kelendo te ma fike artiste de. Mais entre nous i ga fe irana ke ga talan irana ke. Tial demiserum begado lili ojege marga de petini aya damina sisa même pas quelques mois a crestari ça atara paleta ka wuja ka pale gogoro ka la lili oje awa lili oje kelembe na abena bersi ta marga obeta faka dama e adamina onyo olu bedo na sisa lili du nuna ege demseni fitinu olu kelem de ka paleta nin kelema de ka paleta dongele nimbe an goro de dongo do volleyball ta de la Nate terrain kono da be metro kono de ou ba be première classe la be fendo la eni hera na iga tala ira bay aw ga bom go dala ere de nun kono na tato afra ka wa migoro de ta ka wa migoro doron de ta ko mo toro li dabla aw banen de migoro ta de ma be fodi nyani be migoro ta de jel muso be gi sembala eti sika to mo toro la tikito ka ay muso chenyu manum bele wo ha challenge uge de nyuma un chamamba de be duguma Beba fait qui yere ira sanfé qui ga joie de vivre que ale kelendro comme muso werete bo diangono de ko gi ga awe muso nyuma unde contrôle de muso cheka ngone aw ko ne ba ushige dugmalala parce que jonne be ni sawati do parce que aw bi jode folo ku fona sara domino jomba sa dondo jombe wulu fado ay sigi duguma bay jonne be ni bansando kuma kera fe ka kafe tribunali kera porkoto kuma beni ne be tribunal la takala o ma foi de taningona ne ni ma fe mbala bane ni ma fe mbala aw ta kalama aw muso chenyuma minu be wo kona abaw shige wo kona aw kana bode ay sige jiambe ba ka auto wo kona parce que nintana dabla boy aw be bode dora bana aw be ni firawona tile kera chogomina o tile bana na fana tile na be ba ay boka wa vike c'est tout abana de ala kelen de be se ka nin ko nin daga ta ka bo mo dala mo shi de se ka nin daga bo mo dala ala doro wallahi nini islamé de tanto abi soro nin ko bana mo wi deme uye che bogo ka dima iye che soro che demseni an hakilla ka ko bana de ja ma wasa alisa aw ko aide ko faka bede faka kale kelen to dugu goro insanve ma shi de te iga dona mo shi de te sa iga dona ni o de bi hakilla iga bi hakilla wallahi duguli ne ba famia douleur mimba ou kabi wallahi moi je vous comprends très bien Djenebe ka min ka star la be betoro
mais ne be min fayna aw sigi ka procureur file alisa wallahi bila procureur be nin ko imba ni jeli muso inda abe micro ta so aba sembo jeli ala a kelenga mo de be polémique la réseau ga ne ko de be min fawna ko ni ay sigi kala mamu be bamako mamu barolendo mamu ga wuli ga kodo ge aka wuli ki jwa senga tanto parce que afaka ka do ba be ka toro de Alou wala ça va somo alhamdulillah Alou foi tu bon weda eh ay foi de tu bon weda ou fla de bita bolé do c'est tout problème to ama si ufla ka ta bolé wole non Alou nous fla ka ta bolé ati dablo on ma dabla ne ba do duguri fanu bi mamu fe o ba dabla mais nous tina dabla o ta dabla ko nous nga mo do mais parce que nyeba la mo kele me obi ka mamu parape sinon na so jodi u ka page ti mu awa du nga wa bi kle ka mamu ka fonda ka tabla ka page ko avec les mais awa ti ta mamu bla ka page ka jien do ngodo hein pourquoi ni tien na anti tien ko pourquoi anti se ka nyoron toy hein na soro de ko fani nu nga be me na ko jeli muso ka to reposer c'est tout ne bo de foyo a jara maetane gule kane ni temene boala duguli fani ama jamayo aso na maso na sigi me de ko ngele ne bita régler ka mamu toy vous avez tort ami wuli ka nyele en tant que on maboka andado ni ko nkiriti tiga parce que ni programme kurubale atiga abina na fode ko bengera donga on a so na ufla de bitaka bi ba ufla kata bega lafia e wole ne be na kuma do fo wole Guinée problème ou la flo Guinée président yere de wula ki jo ijo bay wole muna mali fama u te se ka o ke o jeli muso sababe se ka nunu kan chogodi ati se ka ko aw te jeli muso la wuli tato mo ka lafia hey na manya de u ga micro mina nunu na sia kele bay se pu Alou u ga nunu Alou na soro mama ka mo mana boka neni ke har sia kele ndoro u ga o tigi suspend ena akana donc da kana bo mali da fe o drone ni solution ben nyebe ni chiena sa ni ko indamne ni bicho joni be kinyeta ni chiena amokote kinyeta chiena ubi mu vosa anga bo anga dofo kulubali ma anti fego kulubali ma de aw kana fefo kulubali ma de kulubali le ba ka bara do ba ka tuomna jeneri mamu masnake uma je aye jene do rezo sa fe je ko kela ni règlement quantité jeneri mamu chede jeneri dani ku minyona ni dani ka kela juwara rezo so sa fe ni je ko kela bi alu ka vocal ko la dani tara do aye mu voix vocal ko no ko bo je ko kela lo de te a fo tande ko bo je ko kela même vocal yere da mai prévu wa jete mani si do ngo do ngaba fo ku ka fo nu de ma ko mina mone boala o ka tourner ko fedro o kana dadu ala mi mone boala ayo wode foke kale be na fo ka bi na mone bo fo nu na abi ulu de bitaka e kana tapoter na bi mamu nen ah d'accord on est ba sigi mambi neni ko régler mage konti bo mi na nyini nga mamu de la ka jenene ndia amadele ka de folo we nyo soro muna foi on de la ka jenene to aka sokono ubi anya to Facebook ka dona la ka takana na rezo ka nene ya amadele ka ke folo mo duguli fadu ya neni jeliko ko de la ama soro jeliko ko de la parce que wole iba kalama wole mina ne be ka foko on attend d'abord tu sais pourquoi wole iba kalama janatige wole mo site kaso nyashi ga mo ma wole mo sita delu ola ma tire zo so nga ku bali ka ko damne ni sanje ko ne ma ko ne ko ma ne sa bali ka temeleka wole écoute-moi wole hein procureur flé moi procureur ba ka parla tu sais pourquoi parce que nous jeli muso saba nous kelenga programme te procureur bolo pen chama ba de la mega nyade procureur du wele ko joli ke sisa wole a tiara de abu wele kata abu kumanu ya abu wele kata abu kumanu ya laba na fo mo kelen wele la ko sanina munde okay c'est que procureur ba ka bara la arisa o bora ka move ko fe u ka ku do sa egi do sa ne la mesa ne bi jabi o ron na joni ka tanyese u bora ka move ko fe mo me ega ne la mabay wole ama ko enyana ku ka mo ma boku si plateau re gali plateau tu ko fo ka u be de ku wele la ko kele de ikara ne bu bo tiena wa ne ko ko
Eh Allah, a kaɲi sa, ne bɛ n ka TikTok jigi parce que nin ko in filɛ nin ye a dusukasi ka bon kojugu. Ka n'i ka TikTok jigi sa. Wallahi parce que an tɛ se ka to nin cogo la. E ka lamɛnbaa wale i b'a kalama wale justice ma nɔgɔ dɛ wale lamɛnbaa aw bɛ ka taa cogoya min na wale ko on n'entend rien tu vas voir quelque chose attendez wale lamɛnbaa kana dusu bila hakili ɲa. Alu foyi ti bɔ a la foyi de ti bɔ a la. Fɛn bɛɛ b'a la sa wale. Foyi ti bɔ a la ne de y'a f'i ɲɛna. Wallahi fɛn bɛɛ b'a la. A y'a sigi bɛɛ k'i sigi. E fana k'i sigi e bɛ tila ka ne ka jɔ di ne ma. Mɔgɔ de kana t'i sigi lɛbu la maa mun sɔrɔ la dɛ maa mun y'a kɛ tan dɛ maa mun y'a bɔ tan n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw fana bɔra k'u ka dimi bɔ u dura mun na dɛ. Wale yanni sa nin ye stratégie de ye o e mana bɔ sisan ka taa ninnu ka jelimuso afficher sisan k'a ban ne k'a fa mun nafa de bɛ o la e ye mun ye min kɛ o la est-ce que o tɔ bɛ n'a kɛ tuguni wa. Ne y'a mun mun ye min kɛ ka tɛmɛ dɛ walahi i tɛna o ɲɔgɔnna kɛ nin ko in na tuguni wale. Ni stratégie don an sigi mɛ a bɛ ka ni maa mun ni n'a bɛ ko a la y a pas de problème on va assumer bɛɛ k'i sigi. Mɔgɔ si de kana y'i sigi jɛnɛ ko kuma na ko an tɔɔrɔ la an bɛ yɔrɔ ta. Wale dɛ wale n'aw ye ne yɛrɛ n'aw ye ne kɔni hakili min bɛ ne la n'aw bɛ se ka jɛnɛ affronter aw bɛ se k'u ka jelimuso ta k'a ne kɔni bolo c'est pas la meilleure parce que c'est pas important nin nafa ye c'est pas parce que an b'a jɔ déjà ni mɔgɔw ka dossier bɛ progresser fɛ ka ban moi dama parce que maa mun balolen don a ma sa. Maa mun ka avocat balolen don a ka manager bɛɛ ye ne b'a dɔn tantôt ni jɛnɛ bɛ ka nin kɛ ni ko tɛ ka ba la olu kun b'u ka dusu manager kun bɛ bɔ a b'a ka poste kɛ tan ou bien maraba yɛrɛ kun bɛ poste dɔ kɛ tan wallahi bila a b'a fɔ tantôt trop c'est trop maintenant a bɛ kuma mais n'i y'a ye olu tɛ ka kuma tantôt c'est k'u ka fɛn bɛ en cours de la parce que dossier ka ca ni tuuru ser'u ka dossier ma don min na tantôt an b'a sigi k'a lajɛ ninnu bɛ ka fɛn fɛn kɛ réseau kan u ɲɛ b'a bɛɛ la. Procureur ɲɛ b'a bɛɛ la n'i y'a ye procureur ye artiste kelen wele ka taa tan c'est k'a ba dɔn ko olu ka côté ta u bɛɛ de ka dossier u tagara mun de mɔgɔ kelen t'a taara ka ban n'i y'a ye mɔgɔ kelen taara cɛ b'a ka baara la o cɛ bɛ na fu siri nin na jɛnɛ famille de bɛ Mali la jɛnɛ bɛ nin ko min na tan a somɔgɔw bɛ Mali la u bɛ u balolen don u ma sa jɛnɛ bɛ ka ko kɛ tantôt procureur ɲɛ b'a bɛɛ la an t'a dɔn procureur bɛ na min kɛ nin lafɛn parce que artistes bɛ taa mun fɔ procureur ɲɛna an dɛsɛra an ka mɔgɔw la. N'u ko k'u dɛsɛr'u ka mɔgɔw la tantôt stratégie camanba de bɛ Mali faamaw bolo min ka ca tantôt ka nin ko in dabila Mali la parce que ne ye procureur ka kuma mɛn a ko Mali danbe tɛ banɛ ni fanɛni a ko a tɛ nin ko in dabila f'a ka dabila an ka jamana kɔnɔ de n'u dɛsɛra jeliw la u bɛna min kɛ tantôt an t'an sigi ka o layɛ wallahi bilahi ne lamɛn a ye jɛnɛ yɛrɛ de to yen pewu a ye jelimuso in to yen pewu wallahi bilahi n'aw ko k'aw bɛ jelimuso in ta sisan k'a frappe aw bɛ perdre aw ye silence min kɛ combien de mois aw bɛ silence la tantôt aw bɛ perdre a bɛɛ la parce que ninnu ka dossier pourri de ka ban u b'a fɛ k'aw ta pour de u nɔfɛ ka taa jelimuso in b'a bɛɛ kalama elle sait très bien kama ko ale ka côté de bɛ banɛ ni fanɛ na réseau kan a dɛsɛra a ka mɔgɔw la de k'u ladon a yɛrɛ bɔra o don ka kuma a y'a don k'a ka mɔgɔw de ye problème mɔgɔ ye a ka mɔgɔw de bɛ tiɲɛ na tan a yɛrɛ ko k'aw donna YouTube kɔnɔ tile fila na ko franchement ko nin diyara ye c'est que a b'a dɔn k'a ka mɔgɔw de bɛ tiɲɛ na. Aw n'aw ko k'aw bɛ kɛ nin ɲɔgɔnna ye dɛ wallahi bila aw bɛ kɛ bɛɛ parce que aw bɛna fɔ aw b'a fɔ tantôt ko jelimuso ka taa prison na wallahi n'a tagara prison na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kaso o ye aw de. Alu. Alu. Wallahi billahi an k'an sigi hali n'a ko san kelen. Wallahi wale dɛ i sigi b'a ye wale i sigi ka. Ne bɛna mun f'i ɲɛna. Ne fana y'a layidu d'i ma bi wale i sigi ka. Wallahi billahi ni ko ma bɔ nin kɔfɛ. Wallahi ko bɛɛ b'a la wallahi ko bɛɛ b'a la. Assalamualaikum. Wallahi ko bɛɛ b'a la wale. Fais attention. Reste tranquille ko bɛɛ b'a la. Wale o. Kɛnɛ tɛ se ka continuer tan o maa mun tɛ yiri mɔgɔnin ye o maa mun tɛ mɔgɔ gansan ye tantôt maa mun tɛ comme n'importe quel tantôt i bɛ wuli don o don i bɛ k'a nɛni tantôt bon e dun procureur y'i da donna a la tantôt i bɛ ka jelimuso dɔ de soutien bɛɛ b'a dɔn a bɛ jeli dɔ de kɔfɛ bɛɛ n'a bɛ ka ko kɛ jelimuso de b'a po cassé ta dɔrɔn a banna. Aliou an kɔni bɛ min fɔ dugulifaniw ɲɛna mɔgɔ si kana na réagir k'i bɛna jɛnɛ jaabi wa i bɛna jelimuso ta mɔgɔ si kana jelimuso ta aw b'o bolo ko anw tɛ ka jɛnɛ repos vous c'est pourquoi an ma jɛnɛ jaabi aw b'a dɔn mun na k'an ma jɛnɛ jaabi. Mun sigi mɛ a ko wele excuse ko maa n'est pas besoin e fugariden e b'i ka écran kɔfɛ wala i jɔ ne bɛna. mais pourquoi i tɛ ne modérateur ye n k'u bloquer ta. non ne bɛna commentaire yɛrɛ de fermer pour que anw bɛ se ka. non kana commentaire fermer dɛ i b'u di yan m'u bloquer de. aw fugariden aw sigi b'a ka écran kɔfɛ ko maa n'est pas besoin. an ka continuer. assalamualeykum. maa n'est pas besoin n'a ye lèvres mɛnɛ an bɛna a visage dɔn. ouais ça va bien. wale ali k'o bɔ yen sa a ka ɲi.
Auto e commentaire auto. Non c'est pas nous nous va maramba fa bi e kala ko fe fuga dia na kata fo ko fu ala tise kana asigi ka maka jili o de bi boya ka commentaire ke ka mo ida man boy ida tian le fore alu alu ida nenni kala wo lu apote la won nenni kala wo yoro la ko passer ko no ya jirum son ni la nenni kala wo bo voilà ma do ri fa no ke ko daji de ko mi ti ko ro ka wo be logo bo alu o e tian de ni maramba ta ka sola anu bo préféré mais bi ko ni ame mi ke de mera ya re ka parce que digi danay ali c'est pas den fleur de bas pour aburu duguli fanu aye name bon tabarla aw kana jeli muso ta mɔgɔ si kana ta jeli muso kelen de ka nenni bɛ procureur fɛ n'aw y'a ye ne ma bɔ ka jɛnɛ jaabi aw b'a dɔn min don aw bɛ k'a faamu o de la a ma bɔ sinon bɛɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ ka fani ye ne ye nafigi de ni min ma bɛn ma n b'o kɛlɛ de kɛ n bɛ taa mais ko kelen de don aw tɛ k'a faamu u b'a fɛ ka ko dɔ de ta k'a di mais aw muɲuna ɲa minɛ dɛ aw ka muɲu laban na aw kana n'a tiɲɛ aw bolo aw ye min miɲu o de ka ca min tora fɛn fitinin min tora de mɔgɔ si kana dendɛrɛ afficher maa si kana ɲɛsi bebe ni fɛn ma mɔgɔ si kana maga la ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna fugariya tɛ dɛ ale ka vie pourrira ale de ka vie bɛ danger la maa si tɛ ale kelen de bɛ yen sisan a bɛna mun kɛ aw bɛna wuli k'a fɔ k'aw bɛna jɛnɛ jaabi min ka di aw bɛ se ka jɛnɛ jaabi dɛ voilà merci là-bas jagoya tɛ dɛ mɔgɔ si tɛ obligé mɔgɔ si tɛ jagoya mais a ye continuer ka plus la k'aw da dɛ aw ka progrès lajɛ bani he aw ma progrès pousser k'a ka mɔgɔ kelen artiste kelen wele o est ce que aw de ye progrès pousser k'a ka artiste kelen wele aw ma pousser k'a ka mɔgɔ kelen wele o ou bien aw de ye progrès pousser k'a kana mamu wele ou bien aw de ye progrès pousser k'a kana artiste mangaba mais n bɛ min fɔ ijo mangaba e bi ɲinɛ mun kɔ aw ma pousser k'a ka mamu wele u bɔlen o wele yɔrɔ la u ma n'u sigi plateau la k'olu ma wele k'a fɔra k'u bɛɛ de kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ma kɛ mɔgɔ ɲɛna e m'o mɛn yan n'u nan'u sigi k'o kɛ k'olu ma wele k'a fɔra de k'u saba bɛɛ kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka jelimuso de ye rendez-vous accepté o ma kɛ ɲɛna e m'o mɛn yan écoute ne bɛ se k'i lajɔ yɔrɔ mo wale i jɔ wale i mana dusu ɲa o ɲa kuma de bɛ f'i ɲɛna wele e mana fɔ Makaba lamɛnba n bɛna wele o yɔrɔ la tantôt wele on dirait que musoya de y'i ta o yɔrɔ la dɛ wele depuis no yɔrɔ la ninnu yɛrɛ ye nin kuma fɔ e yɛrɛ ka fɔ a ka t'i sigi k'a lajɛ tantôt mɔgɔ hakilima yɛrɛ bɛ nin fɔ a wele e wele alu jara de ko fɔ kɛ cogo di ma taga a bɛ ka signaler da e grand tapoter si bɛ se ka mɔgɔ convoquer cogo di ko o k'i ban ka taa tantôt o kuma yɛrɛ tɛ dɔn ne kunkolo la yɛ olu ye mɔgɔ yɛrɛ b'o fɔ kuma la sa Allah wele wele mɔgɔ de ye mɔgɔ ka filan ye ko k'i wele k'i ma rendez-vous accepté mun de bɛ min fɔ aw ɲɛna a tɛ mɔgɔ filan ye koyi mun de bɛ min fɔ aw ɲɛna aw ka réagir dɔrɔn aw ka a ye jɛnɛ to yen a banna n'aw y'a ye kɛ parce que i b'a dɔn u bɛ ka pousseli kɛ Mangaba ye karisa ka fan de Mangaba ka karisa ka fan de o la ne tɛ ka jɛnɛ jaabi parce que u mago bɛ min na ne tɛ n'u d'u ma hali ne bɔra ko bin kɛra dɔ kan ko n bɛna jɛnɛ jaabi u bɛ n'a ta n'a ye ka taa bila sira wɛrɛ de kan u bɛ n'an ta ka taa bila faniya sira de kan sinon jɛnɛ jaabili ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye mais u mago bɛ min na de aw kana d'u ma dernière minute de kɔnɔ a y'aw kuru aw ka dusukolo la ɲa min na dɛ a y'aw kuru ten ban dernière minute la dɛ a y'a kuru ten a ka jugu dɛ mais jɛnɛ ye mun fɔ jɛnɛ ko k'u k'i jɔba ye jɛnɛ nana mission de la jɛnɛ bɛna mun kɛ yɔrɔ aw faamara k'u ka artiste sa combien de mois prévu tɛ artistes de bɛ ka lajɛ fɔlɔ u bɛ ka olu de tɛntɛn fɔlɔ yɔrɔ aw tɛ k'u ka artiste ta dɛ ne ma fɔ mɔgɔw kana jɛnɛ ta dɛ n tɛ n da don o la voilà merci non ne tɛ n da don jɛnɛ ka côté la dɛ Mankaba ne tɛ se ka fɔ ko u kan'u ka dusumakasi yira jɛnɛ la
moi je pas ne ma comment ola no ko ou be ka pousser kata yoro mina jene be ka aw ka artiste neni dongodo mali fama ou benyabala min be ka da mamu ka teleflaina benyabala be mais nangu ko be artiste de ta jene ka kokoro jene ka vie pour la de kaba jene ta bana peu mala peu jene te ta mala tuna pour la jene rete artiste faire de ko ta fait jene ba ka war de fa ka propre intérêt wala olu friselendo olu te mamu fe olu be wardi jene matato ka fe artiste yerete ay utu ute nyogo fe ay anamre min be la ye procureur fe jonde ka video be tabla man kamba artiste de ka video be monter jonde e panen nin kaloina o ba video takaira nu nya be dongo procureur nya bala dongo jene be ka mamu ne ni dongo anya bala mo de do procureur de do tando ala ko fait tando ala ta ko fait de ala plana en diangono si c'est pas justice tando jamana te se ka lafia justice de be kan u be ka ni fefe ni be mo bora ka video ke aw ye maramba kanu baka juma de bora ka video ke fefe bora ka maramba video ke maramba contruina ka kuma justice nga ko asite maramba fe maramba saro sino akadu be ma jugu be se ka nyuma fima ma juguti kan hera yere de fo abe contrôle la dongo ni min kumana aw ka me musokoroba mi ma musokoroba kumana ala o maboka mali be nenia ni ala che mo min takara ekola ye esilota ka kalanke ka convoquer tribunal la ki kata ki banga tata to ka do mo kungulola franchement je suis désolé mango ka do mo kungulola o tisaka ke o voilà o tisaka ke c'est interdit atisaka ke ni ko rebeta tisaka ma wa ibe saka kuma alu depuis ni ko namna na ne be mo ka sabali mo ma ni nya bi la mene mo te duguli fani yala tellement que hypocrite munu mi seben na ki yeliti ke ka teme ne wole ka ya ni ko ina a fara anuma fara juma ka alu toro c'est toro wa je sais toro c'est toro ya famia Allah usegena ya famia munu bi wele la wele li dabla sa mo bi levu la ni mo bi levu la to ka wele li ka wele li dabla usegena ere da anya be ko la wele li ke mo bi se ka puma ka auto wele la chodi aya to nga puma ke usegena wallahi usegena moi je sais wele li ke wele li dwa aya to nga puma ke furu ko abi mo mana abi to ka appeli tatata aw kana joro yɛrɛ wele tena kuma kan ne ti laga to ye mɔgɔ ma deli ka ne banen na réseau kan mɔgɔ ma deli ka ne faneni na réseau kan ya ne kunkolo bɛ n kan da la minnu bɛ hypocrite sɛbɛnni na ya maa mun man d'aw ye ka tɛmɛ ne ka kun wala commentaire bila sa an bɛ débat de la commentaire bila sa wala jɔ an bɛ commentaire donc sa kana commentaire boye sa ko mɔgɔ de bɛ commentaire kɔfɛ k'u sɛbɛnni kɛ ayi to ye mun an b'a désactiver an bɛ wele an bɛ sujet min na an ka kuma le ka commentaire aw ta duguma ne bɛna hakilina dɔ fɔ tan to n'aw bɛ se ka hakilina in ta parce que ne b'a dɔn aw diminen don bi tɔɔrɔ ɲaɲumanu aw diminen don n tɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ a ye ne lamɛn bari sɛ a tɛ fɛn jugu bila a bɛn kɔrɔ bi de aw b'a fɔ ko maamu marabaga nɛni bɛ ka aw tɔɔrɔ aw man ko a ko fɔ se k'aw ma da ala ko la votre limaniya moi je sais tantôt oui aw ka limana maamu nɛna combien de d'années o ma aw bali ka maamu ka publicité kɛ a ma aw bali ka maamu ka concert kɛ wagati dɔ nana tatɔ i bɛ n'i donna tiktok kɔnɔ i bɛ maramba gulonnen yɔrɔ bɛɛ bi mɔgɔ kelen de bɛ ka maramba nɛni une seule personne mɔgɔ kelen dɔrɔn wayidu personne hadamaden mɔgɔ kelen avant combien de personnes kun bɛ ka maramba nɛni avant an kun bɛ se ka live ko ta bɛ taa live 50 la olu bɛɛ kun bɛ ka maamu gulo k'a da waga k'a nɛni bi ni ala kira sa aw ko a ka ala fo k'a barikada de mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ ka maramba ni jɛkulu in kɔnɔna na aw ɲɛ bɛ fantôme jumɛn na maramba gulonnen n'a bolo yan a tɛ yen n'a bɛ k'a nɛni jɛnɛ kelen de bɛ k'a kɛ u ka jɛkulu kɔnɔ bi ne bɛ o tiɲɛ fɔ dɛ parce que ne bɛ sa de n'a ko 94 bɛ ka taa jɛnɛ photo maramba photo bila a ka page kɔnɔ ne tɛ ka taa 94 ka page kɔnɔna na franchement ne tɛ taa yen yɛrɛ peut-être o bɛ k'a kɛ ni o kɛra mɔgɔ fila sinon avant u ka fantôme yo videoman yo u bɛɛ de kun bɛ maramba gulo k'a ba de k'a fa nɛni procureur a seko kɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ bi fɔlɔ jeli ninnu kun bɛ gulon cogoya min na u tɛ ka gulon ta aw bɛ safi gulonnen y'u bolo safi u ye safi bila mun de la u ɲi gɛngɛnen dɔ maamu la jɛnɛ ɲi gɛngɛnen dɔ maamu la kun min na procureur ɲa bɛ ko la
que les personnels côté tien. Non, parce que procureur baro jere ko meka jere muso de soutien. Procureur nyaba bela. Tout ce qui se passe dans les réseaux sociaux nyaba bela. Mu ko te se ko ka bara fana funyana. N'aw be ne ka kuma me, n'aw be se ka jene ka neni supporter. Jene be ka nin koko ke tato be ka jene na kungo to nyogona. Wallahi billahi de. Don do la aw bi sigi tanto aw ba ka muyi na fasoro. Mu ko te munyi gansale. Mu te calmer aka gelenda min be ka ke awla binne ba do abe ka toro erere parce que ni sigilen tato aw ni dobe kelela procureur de aw be ka loi de respecter procureur nyaba belaw anyaba le tato maramba ka fanu be ka loi respecter ou te ka kuma abe jeli muso yere interpeller kala sigi jeli muso ni respecter de franchement iga mo la u doron de be neni nata ayere ba fo franchement tiamba aw bolo ayere be jodu mata côté grigirio tokotigu de rota nunu fleta to ba fuku be de be kanen mais be ba do sisa be ka côté calmer ça ale kelen de ka côté balaw ale kelen de ka viroman do be ka bodongo do kam ho toro dongo do olu de be banani na réseau ka dongo do unya ba bela maramba i numéro beaucoup ndo la tata ma numéro bo pour rien ay numéro bo de kona ale be ka neni yoro mina ne mi me mamu da ko ni mamu ye communication fulana ke tugulu ko nga dugulu ni ne na ay bo aw ku yere po la ne ba futa to ko progrès ka bara ko a te ka bara ke ne atanke mamu ma bo ka oyira ne akila maramba kanu baka ka jere ka video be de enregistrer kata di maramba ma abeta di programme akera chogo turu be se maramba ka dossier ma dondolo nu ya ka dossier te malien dende do bamade saba de ba ka fen save u ba ka hake dama maramba yere te ka kuma sunu maramba yi muso me aw yere ba do ateke maramba la kata ni ay maramba sigile do bi ka ko do ko abe ka ke ko do de kama mugo kelenga neni ko ni nete jama be toro mugo kelenga neni kama he nete prison na ta mugo shi nete ala dele mugo shi ka ta prison aw fefe me ka dusukasi de be ka aw blala wallahi bla do be se ka supporter do te se ka supporter amman yere de mugo yere amman mugo ni fi yere ma den côté la wallahi bla ay muni dugulu naw yene ka kuma me ay jene haram ya ka ba villa aya haram ya yere de aya multiplier par 0 à la base aya toy naw be sere naw ti se fana aw ka ba ka jel muso ta ka banene aw ka jene be bo ka tegere fo ya ka dansa do yantato na sago mina aba fo nkumbe ka ninde nyini mais ala ya dima alhamdulillah merci beaucoup aba fu tanta ne gaira kaba wallahi bila ne gaira kaba wallahi bila ube ofo ne mi fo awnya naw yene la me ni jene mana mission de la tanto ala ka amfara jene na mission de la aba ka mission be resa u bolo de naw ma saw dusula de ti aw ye do ka aw tigeli kelaw fle ne ma aw tigeli kelaw ye don kelo be ka ni jel mo so photo ta ka blay ti ambe fleli ke ko ambe anyabe ko la goy u te ka ke hali dongele u te ka ke mu ye don kelo wi yere mina ku yere mina ta to masaka ke be de diminendo aw kelento be de diminendo ni koina mais aw te sera ta justice faut ite loi sans fait faut ite fanga sans fait ay fanga de be fembe sans fait de fanga de sago be gede aw be shi kule baina bu be la tato u nyabana u ba fo comme aw de ba ngwa bara irana aw te na amina tato anga ninke u be ode ke kanjabi menanto kumadu na mangu nendo ku fledu u ba fo sisa ngona aw ye family ke sisa la ambe ninke mais aw te sera aw blal tene nyabe ko nunu na goy atanke aw mo kuma da aw ma parler pas indabla tato ki sigi tato ka rapide sege ka jene kelento sanflene ay jene kelento sanflene wa ina ray che don temina mamu ku sege na wakati la de oni bite kelende aw ta fa alhamdulillah aujourd'hui parce que bien ambe foko mo kelende do ava mo ko mbese ka konte ga ba oni obe dabla ra to tura mo kelanta fa alhamdulillah maramba to ko tigi de o dawla tigi de do maramba ni ko problème fana te seka bano ni maramba kumbe kopi wallahi bila be seka keni koy hali mo kunte maramba to fa artiste jolbe malabi ya plein d'artistes au Mali mais pourquoi utu nyun genge wala muna maramba kele parce que to tiki dawla tiki de do barga de baga dawla la doa de bala c'est pour cela ko be ka ke moso nana ka mission de la ka war de ta awa baga wari nta to da baga mission ke aba pousse ko dani ngo kele bigani ni dani bila nyokona depuis CDR ko kele depuis Facebook ka ani dani de be nyogona ani dani de be nin kele la depuis CDR ko dani ya depuis dani bora prison na fo bi dani be nununga jelmu so har ama fuka nya blenendo ni yele la dani nga live ka har ni go kibe muso koromati ke dora ba fuko yante aba fuka le to ko nununga dani be ka o ke muna be ka maramba de protéger
Sinon, Dani, Maramba ka di Dani, yo. Faut qu'on va défendre. Mais pourquoi aujourd'hui elle fait pas? Aya bedabla su. John e jene to fo ni ko ina. Sadio de bora. Sadio bora ya ka kuma ke. Jene to ma fa to ma fo. Mugo shi to ma fo. Aga mugo shi de to ma fo. Mais pourquoi jene be bota to ki nyingenge Maramba la kale be Sadio ko ate ne jigira Sadio ko ate la yoro do la de. Ouais ma mère ne jigini la de. Normalement be ka ko aka boka fo jene bora ka be ki shooter ndede. Iba fo jene ntoko bala. Ne bora ka conseil de ndema. Ne toko boni nkonu na. Parce que elle nana ni koye jene yi profiter kado e ka kele de la tando kana Maramba ta ka douala normalement ibe video ki bora ka video ke chugamina ibe boko video kelen ke jene ne toko boni koina adabla ntoko bala kana Maramba kele ni ne toko ne bora kan tare fo nyabla wallahi ni Sadio ko ate fana ka o ko ka partager tanto jene be malo abe malo pia o e Sadio ko ataka wala jene be continue wala ata abena kele ke chukami ay profiter ka do kele de la parce que ata abena muso ataka ko fanu bora parce que adama de na sara kele de be daga fengono nan comment on dit mo kele de be daga dinga jene kele no ka Maramba ta u ka fanu bora ka fantomu u ye jene ta ka farapea jambe ay ko jene ni e mamuta u fana banga jatigi de tanga chiafa anga artiste de ta parce que il beka kele minke kele personnalité tient ni mande précise borasa amba foko beka sa fille de fa mara séparé ou yo OK a o make a akira ba uba make fani nunu bora ko manifesto jene yi profite sisa ou ye jene mama mu to bila wakati la ya bla uba ma bla muna o wakati la danu kute jene nene ya danu kumbeka jene nene uba kunte ka nene ayi njabide akumba nene muna jene mamu déposer muna zena jene mamu tatuna i profite ka dado Sadio ko yataka ko de la tuni ni Sadio borasa ko jene ntokobla ni ndabla ni jene be adam ne be fani nundo ni jene boratuni ka be Maramba ta ka frapa tanka bu khali tsukonan ube bo ba fo jene ist e Maramba bla erede non ntena jigita ntena ta ntenuta nte mamu kerefe mo shita ay sabal commentaire aw kana mo bla problème wero kono ibe ni tatukunu bena cheta kata banene ka fane ne tukun akainta moi je suis pas fan de quelqu'un te fani à la fois moi je suis pas fan de quelqu'un te fani à la fois tande Maramba e jigi be se live sigi la se kata live sigi mais namba nga polémique la tout tade o kele namba nga baroula ambe ka Maramba commenter ka décortiquer ambuta ou bena ambu décortiquer mais namba nga polémique la ntuta ni nyuta ou ba fo Maramba de wuchi kana voilà aya famia s'il te plaît voilà bon si ça ni Sadio ko ate bora si ça ko jene ntobi dagono wallahi bila ni jene bora o kofe fani nunu be bo ou be bo ka jene attaquer ou ba fo jene atanki banga litiki kula Maramba to bila mais jene i profiter Sadio ko ate de ka kola kana Maramba ta tuguni ka don wo ko tuguni ka damina visibilité no fe Sadio ko ate boda ni mabo junu mu bala da iko ki islamede silamea ma dabo nin kamada non silamea ma dabo nin kama iboro ki ke iya nyumaya deke mais ni ga nyumaya kiri bolo kamogo do toro bo ika fugu nyingenge nembe musola mo shiga ni ga règlement de compte ke ga nyum kumaina Sadio ko ate isigilendo ka fendo fletanto koyi ni mawuli ki joko imbeta ki bolo dade ko alu Sadio a dit ane ma video ede moi je pas viens ni Sadio ku ye video ki abe sura nya ye Maramba ka fanu ka page uga ni Sadio ko ate kumbura ka video ke abe sura nya ye kotigi gerega parce que ne Sadio ko ate denche ka video e a circuler jian eurobe nya de muso tai mais ma Sadio ko tai de na sura Sadio yake wa ko wisa alu Sadio a parler bon ni Sadio kumana kaba bo beba do koni jene ni Sadio ko kumana ko jene ka to boni ko ina koni a jene ibe jele muso de ka kele da ni Sadio ko kumana koni kom to ko jene i sembo ni ko ina jene ibe jele muso de na ma dani ngone attaque ko ni benya be tiala da be jele muso de ka kele da abe jele muso de ka kele la be abaka kele la sini mais au faut bien moi mi be ka fota to ko toi tu défends ta star tene bolo tuguni ne ka star ya i ga star mi be bolo ende des amende ne ka star ku yo ode o star foi tene la réseau ga le do ne na le ka obe o kele le foka janwule
parce que ale bɛ ka aw de bila ka ne ban ni sun tile ne bɛ n ka kɛlɛ de la ne tɛ ka star bɛ ne bɛ ka n ka kɛlɛ de kɛ ani ne bɛ kɛlɛ de la a ye suɲali galon ta k'a da ne la a bɛ k'a ka videomaniw n'a ka fantomuw bɔ don o don k'a ne ban ne don ne bɛ k'a kɛlɛ o de kama o kɛlɛ bɛ ne n'a cɛ fɔ lahara ne ka ne kun b'a ka jɛkulu de kɔ ne ka star kun y'ale de ne ka star tɛ mɔgɔ si ye c'est fini maintenant n tɛ kɛ jeli si ka fani ye tuguni fo ka diɲɛ wuli